أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشير في الله جباو أم يوفوك ولي مندو كدل الله سبحانه وتعالى في ألك هنا ناك كشي ناك بركة ألك جيدي كو تشياني ناو كلنجلنا بلا جلنكا أنغا بي وجل كنكونا مولا دنيا كفو أم كوديفوار jamana kan an karamogo Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara ay wili ka jomi ke samba flan tan kono to février kalola o konna na ay wajulu belebele ke bungwanu kawi femunu bora o kene kono abina ode soro ni sigidaina manamina an karamogo ne adona bungwanu al-islameu chema ana musoma bela jilen bora ku kan ni soja anu ka farfonu wira anga dine nyamogo ani famalakaw o shima to ko baraina la selimunun kerai ani blasralika munun kera anga je ka bara bela jilen sharia nyogon fe la fédération de Bouchegi Mfarla Nyoka ala sona abara sela ga sigisinga konna manga nyamogo bafo no ye anga international président ana barake nyogo lum ka jasiri anu ka jija sela kan baran no yambulu amofu ko nje osarabe ala bulu o ko fe anga délégation na anga chekuye Cheikh Ahmad Tidiane kabo malla na ka délégation bemina na kana soro kana farangan baran na amofu usarabi alamuno andenya ka nga délégué bela jen fo fem mi bola dugu la ka kenen soro amofu ka foko bela jen sarabi alay alabuno amikla ka yini ala fe kan ke adamne ala kan galabay san chama bi alabuno ala ka dama islamaya ala ka deme Cheikh Ahmad Tidiane fo kan karamogo Cheikh Sherif Ousmane Madame Haidara alem kala sababu nyumaye kan be fara nyogo kan ke bakilin kan ke fakilin ambiya ajuni ala fe sija ani kene Allah fi anaba ko nyuma ala ka di anama ko kura ko jama bela jele amba udo kira manto nyana ka audo kishi bulon kono o temelen ko fe ambela jele ya anga belebele bismillah a donation kono ka taa lafiya bɔ kɛ ka kɔsegi sisan baaraw yɛrɛ bɛna daminɛ baaraya yɛrɛ bonya kama ayiwa ko anw de jɔlen min ba aw ɲɛkɔrɔ kɛnɛ yɛrɛ tigiya dira anw de ma o tuma jama an baw ta ka fara an faw kan musomisɛnw ta ka fara kamalenw kan dunan ta ka fara dugulen kan fɛn fɛn bɔra yɔrɔ min na abela jele abbe bismillah abora kaso abeba kaso annaku yemiye kananga karamogo kana lame oban blasrala chogo mina kakoro ona kurakura ya antlola amanyini Allah Taala fe abena mifo ametlo alaka di bema amin me kamo che bafola mina ke mandan Tijani pas danser mo ka organisation ke mbay be fula pas niche parce que organisation fitinité ma fédération mo be fula mbato ara daukoro les régions be pas danser Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola ambe ala tanduka ala barakada ka ala walimandon. Sako. Ala mi bi susan manira anna. Ola ambe bongonu fama blonda bela jenifo. Abe lamina. Kata préfet la kana sous-préfet la kana bongonu maire la. Ka janamo ni police mo ye anga baranye ambolo. Ambe foli di obela jenima o kofa amanga imamu fo ilamne kozim local représentant be boake ya chez bongoni amu fo abe ko wala mandon ka bongoni tiena muso bela jenifo abe morono ansar din fédération amba tiena muso befo wallahi amani ala fe ala kanu sara amina rabbi o kofe ame anga sababu nyman fo a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara titre fossé
Amba fo ka barkada ka waliɲuman dɔn ale min ye an bila nin siratilennin nin kan wallahi ka jama ba yirika fara ɲɔgɔn kan min tɛ bɔ jamana kelen o tɛ bɔ dugu kelen ale le y'u fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ba kelen fa kelen ye k'o kɛ sinji kelen ye siga t'a la u bɛ ɲɔgɔn kanu ka tɛmɛ baden dɔw kan wallahi an bɛ an karamɔgɔ fo ka barikada o la an b'an ka seyidu fo min ye a seyidi Ahmed Tijani ye Ayidara an b'i fo abado an kɛlen kɔ ka ala tanga ɲini ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma ani an ka walanda daminɛlen ni ala tɔgɔ barikama ye an bɛ kisi nɛɛma ɲini ale ala in fɛ a k'o kɛ nabi ɲumanba kan n'o ye kira Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam ani kira soninge sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala u kan ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne na aw ye o la amin o tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ni alisilamɛya ka foli ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan amin ala k'an na hamu dilan amin ala k'an sago d'a ma amin Rabbi ala kan kanda ka bila ka sira ɲuman kan amin a hami ni aw taw ala de b'a dɔn a dilanbaga ye ala min ye min ni ala ta bɛɛ ala k'o dilan an ye amin ala k'an na hamu dilan amin an ka jɔrɔna ko yarabi ala k'o wuli amin an b'a ɲini ala fɛ ko hɛrɛ b'ale min bolo a ka hɛrɛ di an ma bɛɛ lajɛlen ka tila k'a ɲini ala in fɛ mɔgɔ minnu y'a ɲini ni tɔɔrɔ ye ni dekun ye ala min bi don jɔna cɛ yarabi ala ka don an n'u cɛ amin ka tɔɔrɔw ala ka segin u yɛrɛ ma amin ala k'u dɛsɛ amin an b'a ɲini ala fɛ ala k'an na wasa amin ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ amin ala k'an siri danfɛn na amin ala k'o k'a ka alaya kama amin ni ala kira hɔrɔma ye amin alhamdulillah an ka imamu y'a fɔ cogo min an ka wuli ka jɔn ninnu ko olu karamɔgɔw olu diinɛ mɔgɔw olu b'a ye k'a fɔ an nana u dɛmɛ u ka baara la o tiɲɛ don silamɛya in kelen dama de don Muhamadu nana ni min ye wa o dafara ka d'a ma n ka laseli ninnu caman na n bɛ o de fɔ kuranɛ ko ten al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina Muhammad nye dina dafa ka dima al-ikmal al-yawma akmaltu lakum dinakum nye dina dafa fendi fara min ngable fendi bo min nable nye o bɛɛ dafa Muhammad kadi ema angan to angono walanda imbi wuli kuma minga o de ko diine dafara kada tigi mando e Muhammadu ye abana famu warati yela o safe ni jidi famu warati jigi o duguma ni nuqsanu ye ni o de ka dobo alai la abida Muhammad Mustafa tama Allahu akbar ona ni silamɛ karamɔgɔ ye k'a bɛna dɔ fɔ silamɛya kan yɔrɔ o yɔrɔ ko a bɛna segingande kɛ min dɛmɛna o la tiɲɛ don an nana u dɛmɛ u ka baara la o la o silamɛya min ni an bilala o sira kan silamɛya nana an lakunu k'a yira an na ko ɲɛnamaya min ni an b'a kɔnɔna la ko tɛmɛyɔrɔ don tɛmɛyɔrɔ don baara kɛyɔrɔ don sɛbɛ kɛyɔrɔ don ka belebeleba ka se ka o sɔrɔ ni o de ye laban yɔrɔ ye diɲɛlatigɛ ye tɛmɛyɔrɔ ye nka laban yɔrɔ bɛ yen ni baara in bɛ kɛ ka o de kɔnɔ ni cɛsiri in bɛɛ kun kan ka kɛ o de ye lahara ye n bɛ nin fɔ kuma caman n ko Ali ibn Abi Talibi a ko a denkɛ ma n'o ye Imamul Hasani ye a ko ya bunayya khuliqta lil akhirah la lid dunya n denkɛ n'i bɛ denko dɔn i yɛrɛ la
idana lahara de kama diɲɛ tɛ o la diɲɛ ye ɲɛ o lahara sɔrɔ yɔrɔ ye ani o lahara baara kɛ yɔrɔ ye hakilima man ka sɔn bilen i ma dɛn yɔrɔ min kama o ka yɔrɔ tiɲɛ i bolo i dana min kama lahara ye taa yɔrɔ ye dume yɔrɔ do darul baqa laban yɔrɔ so do i kɛra aljana dunge ye laban yɔrɔ so do i kɛra janɛmɛ dunge ye laban yɔrɔ so do o la ne na aw kelen kelen diɲɛ man ka an malasa bilen ka an tugu diɲɛlatigɛ nɔfɛ ka an ɲina ala kɔ o la Ali ibn Abi Talib i b'a mɛn a ka kumakan dɔ la a ko kam min talibin lidunya walam yudrikuha a ko diɲɛ ɲinina joli bɛ yen ni olu y'a ɲini u sɛbɛ sɛbɛ la ko an ka ɲini an b'a sɔrɔ di halala haramu ɲini cogo bɛɛ la ko o diɲɛ ɲinina joli bɛ yen o m'a sɔrɔ lam yudrikuha a m'a sɔrɔ a y'a sen don nafolo nɔfɛ n'a sɔrɔ cogo bɛɛ la a taara bolitigiw fɛ yen a taara somaw fɛ yen sɛfin nafolo fɛn bɛɛ kɛra ka d'a ma mɛ a ma ɲɛ sɔrɔ ala musa ko o ma joli bɛ yen a ka ca dɛ o ye diɲɛ ɲini cogo bɛɛ la nka o ma fɛn sɔrɔ a la ko o caman bɛ yen wa k'o dama tɛ dɛ ko wa mudrikin laha qad faraqaha ko minnu fana y'u ka ɲinitaw ɲini a kɔnɔ fo o y'o sɔrɔ ko o joli joli fana bɛ yen olu tilala k'u kɔ don u ka sɔrɔ kɛlen kɔfɛ ne ye tiɲɛ ye koyi minnu y'u bolo don a nɔfɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan a cayalen u y'u kɔ don k'a to masaya ɲininen ye ka sɔrɔ u fɛ Musa mɛlɛkɛl mawtu cinu ka u taara k'a to nin kɛra Mɔdul Madani n y'a sɔrɔ a ka laseli dɔ la a bɛ ka kuma diɲɛ in maramasakɛ dɔ kan ka kɔrɔ n'o ye Shadadi bun Adi ye ala sɔnna olu ye mara minnu kɛ anw ka faamaw tɛ se o hakɛ la bilen a ye diɲɛ bɛ wuli fanga ka fanga tɛ se olu ka hakɛ marata ma bilen o tɛ kɛ bilen ala ye se d'u ma ka fanga d'u ma ka nafolo d'u ma a labɛnnen a ko a mago bɛ so min na o ye sanu so ye so biriki o biriki bɛ don a la a bɛɛ ka kɛ sanu biriki ye o de bɛ kɛ ka so jɔ ka palais kuturu jɔ k'a ban pewu Shadadi bun Adi so jɔra ten a manzɔnw fɛ a bɛɛ ye sanu bilen ye biriki o biriki donna a la fo ka taa ban a jɔlen bannen palais kura dayɛlɛ don masakɛ labɛnlen Musa a sen ma bulonda sɔrɔ a sen ma bulonda sɔrɔ setigi dɔ koyi nka se bɛɛ bɛ munumunu setigi dɔ de ta kɔnɔ n'o ye ala ye ala in de ye se bɛɛ lajɛlen tigi ye a bɛ segin ale de ma k'a b'a sen kɔrɔta mɛlɛkɛl mawtu jiginna ka Musa a ma se ka don palais kura da fɛ sen daya don wa fanga dɔgɔya don wa warindaya don wa la waati sera a bɛ yɛlɛma setigiw ka setigi o ka se kɔnɔna la ni y'a fangatigiw ye Faraw ni Musa bɛ min Namurudu bun Kanaana bɛ min ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna o y'o ka waatiw kɛ dugukolo sanfɛ wa a ɲumankɛla a n'a jugumangɛla Musa a bɛɛ de bɛ taa ta a ɲumankɛla masa Sulemana bɛ min ala ye mɔgɔw ni jinɛw mara di cɛ min ma ni a ye kiraya fɛnɛ d'a ma ko a bɛ min bi Zulkifli bɛ min ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna Zalqarnain ninnu fana ye maraw kɛ diɲɛ mara masakɛ wayaw bɛ na n'a ye ka mɔgɔ dɔw jate ka se maa 4 bɔɲɔgɔnko ma nka Musa a si tɛ yan a bɛɛ tɛmɛna
ni min ni emiri ko fanga ala ya kalfa aw minuna ko bekuna fanga no e famaya ne de president bi walma jigi oduguma mi service do kuna nye ministre ye nye maire ye nye député nye chef de service do musa ni be famaya do ko ala e o kalfa ila kuma mi kangi ta chogo do sa wallahi keneka ni yo soro ko mbi tadio manga gele mable sabu misalu temena Qur'an nana nde kama nene e ka miri ni ay minu ndemena anga tashi ola Allahu akbar idra ola ali ibn abi talib ka kuma kan do be aywa ko la khayra fi qira'atin la tadabbur fihi bani la tadabbur fihi sigi akon nafate Qur'an kalana miri tike ka mi en compagnie tashi o tike ka fara Qur'an kala minga ko nafa foi tola wallahi keneka koro Qur'an kun adiku nen ema ka annafa Qur'an kun yode odo ola nen e ka famiya doro ko kissa minun temena Qur'an kono dirama kun de kama wallahi anga miri minun demena minun yake ka nyoka ko labana chugo mi afora e Qur'an kono minun go ambiso akada e chugo mi amba kete ko labana chugo mi Qur'an ma dugo ayi umake Firawna na kase nga atura merurujila Egypte ana kase turai tarima vam ola me fega mun lakale ko ni ala mako jora la chogomi bara ndum be ketinde wallahi o de la ka jonga se dayirula ala ko nimi maso e ka fo ede ko nina ala e klebi ko o tigi ka boni kle aborola kasoro nina ala ka watite adoko ke Allahu akbar asete ayuti ay jonshit sola ay Allahu akbar ne mako jora kle bolla e ba boba kono wallahi no ya ala fama ya fo itse ko ke ayuti ne sidna ali ka kuma yi ko jeyinde julbi minu ma soro wa asoro ba julbi o klara ka fara nyoya o tarakato ni ya fama wi o minu nya na bulo fara nyonga a milliardaire o labana naiwa ay make minu fora ni qur'ana yare ya foka ka war fo ni anga wartu ta ka war nyogon zoro qarun wallahi qaruna aka sanu ni jamau obi magasin bi ngono o magasin hake mi babulo o clé magasin tede bal a clé clé mi me ka magasin ndayele qur'ana ba fiye ko ulu usba fanga batriu ko abinyini ko lu de yara a clé chaya fe magasin chaya fe o magasin mana chaya fo clé obi ta girinya fanga triu ma ko sanu jul kanga soroy jaman jole kanga soro o tike boloye wallahi an ga setu ka seni mbo ay hadisa man lakala e koy ay ne qur'ana aya aw me ko ngal ke ko qaruna be mi bani ale min yene be soro ka fara nyonka ibado ko sebe ala de wallahi o to yanga minu yen na bolo soro nimbe ko fe ubi mi minu njateledo ka fo jiye kono soro mi ni o estimera ka fo o de ka soro o ka soro la ni o jete be beta safe a che ubi mi utunna wallahi utara je wa aminu mbe utitoya obita okoro na volo tsaka dumelike ay fanga tsaka dumelike nye jiye soro nye annavolo soro nye de chama soro voilà o ti foyi sabati bolo Musa ya foni kera ala fe bani udu wallahi amana ke chugo ibi boya je wala kana zamalan wa banina Allahu akbar ne qur'ana ka kuma ko na bolo chayate adde chayate o de la nena au kanga mirin na anganga tashi je sayyidina ali kan kuma badu bien sor la julbi e ka nyini ve soro lila o nyini ve soro le ka kafunyonga na klala ka kodo kabwala o sayyidina ali ne kuma mi voye mundu ko ala ko jenyin na julbi no masoro je sor la julbi aka nyini ve na no tarakato
ko fala yashghulannaka talabaha an amalika kiramudin Allahu akbar a ko ni y'o dɔn ko kana sɔn fiyewu diɲɛ ɲini ka sogoloya ka bɔ i ka baara la i kan ka baara min kɛ wulikajɔ min kan ka kɛ bolo ala ye i kan ka yɛrɛdi min kɛ ala ma kana sɔn fiyewu diɲɛ ɲini ka dɛsɛ o la fiyewu nka diɲɛ ɲini y'an dɛsɛ nin na dɛ anw nata dalen de don an b'a sɔrɔ di an bɛ labɛn min kɛ diɲɛ ɲinini kama walahi n'an y'o kɛ ala ɲinini la an bɛ ala sɔrɔ n'an y'an kɔ don diɲɛ na ka lahara ɲini o kilancɛ hakɛ la an bɛ lahara sɔrɔ wulibali don dɛ terrain bɛ labɛn joona dɛ kabini den t'a dɔn min bɛ yen a fa b'a préparé ko diɲɛ bɛ ɲɛ i bolo di a b'a labɛn a bɛ don kalan na kalan in den t'a nafa dɔn nka fa de b'a dɔn a bɛ den labɛn o kama k'a préparer k'a bila o la a bɛ kalan fo a yɛrɛ bɛ na ye hali ni ne fa ma n bila ka taa la bilen ne ye kalan nafa dɔn sini dilanli kama a yɛrɛ ye a b'o bɛɛ ɲɛ dɔn cɛkɔrɔba i ye min kɛ den ka kalanko la n'i kun ye nin kɛ a kandali la ka bila ala ka sira kan i ka masuuliya tun bɛ ta ka bɔ i kan n'o de ye responsabilité min tun b'i ka denw lamɔli la walahi o tun bɛ wuli nka ɲinan kɛra o kɔ an ɲinan'o bilali kɔ sira an y'u to yen min ka d'u ye silamɛya lamɔ dɔ de bɛ silamɛya la min diyagoyalen don dutigi bɛɛ fɛ ko i jija denw ka lamɔ nin kan nka anw ɲinɛ n'o kɔ dɛ nka an y'an sɛbɛ don ko u bɛ sini sɔrɔ di nka e bɛ ka sini suruma de ye sini ja de ka gɛlɛn ni o ye caman ye o ɲɛ tunu u denw na u ka lamɔ la denw m'o sɔrɔ bilen a caman lamɔ na ten fo kuma dɔw olu yɛrɛ dɔw bɛ tila ka na lamɛnni kɛ ka faamu dɔw sɔrɔ u faw kun kan ka min dɔw la ni a ma di u ma nin fɛn gɛlɛnba ye dɛ hakɛ min bɛ den bolo masa bolo den kan masa fana kana ɲinɛ hakɛ dɔw de fana bɛ den bolo e kan yala i y'a bila ala ka sira kan wa i bɛ ɲininka nin de la nka i y'a kalan wa a ka baara kɛcogo la la i y'a bila ala ka sira kan wa i bɛ ɲininka nin de la kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi a bɛɛ lajɛlen ye bagangɛnna ye wa a bɛ ɲininka a ka baganw gɛncogo la ko mara minnu kalifara u la denw musow ko a y'u bilasira cogo di an caman ɲinana nin kɔ dɛ an ye diɲɛ de ɲini fo diɲɛ y'a ɲina lahara ko an taara lahara sɔrɔ kuranɛ ko ten alhaakumu takasur hatta zurtumul makabira kala sawfa ta'lamuna summa kala sawfa ta'lamuna بلك كلا لو تعلمون علم اليقين لترهون الجحيم ثم لترهونها عين اليقين ثم لتسألون يومئذ عن النعيم شمس الهدى الله أكبر نقرأ لك كمان كو تشايني ne au malasa alhaakumu takasur nga caman sɔrɔ nga nafolo caman mara nga jɔyɔrɔw sɔrɔ ko o ye anw ɲina ala kɔ k'an ɲina lahara kɔ k'an ɲina an ka baara kɛta kɔ hatta zurtumul makabira fo an ɲɛw taara dayɛlɛ kaburu dingɛnin kɔnɔ ye nin fana ye gɛlɛma dɔ ye balimakɛ k'i bɔya an jelaya ka t'i kelen di i ka ala ma kaburu dingɛ koronden kɔnɔ ye musa o fɛnɛ o ye yɔrɔ dɔ ye ka kɔ lahara ɲɛ kaburu ye fɛnba ye o de la Seydina Ali ka nin kumakan ninnu n'i janto a la a b'i nafa ko diɲɛ ka n'i malasa k'i dɛsɛ ka bɔ i ka baara kɛlima n'o ye min diyagoyalen don i kan ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama f'a ka ne ala bato a y'a dayirimɛ ɲini mais sira jumɛn kan ne ala batoli sira kan laadiriya sira kan tilennenya sira kan halala ɲini sira kan ka haramu to yen illa liya'budun jɔn kana ɲinɛ nin kɔ dɛ ala ko ne m'aw da foyi kama f'a ka ne ala bato o kɔrɔ a bɛ fɛn o fɛn kɛ f'a ka ala jɔyɔrɔ lajɛ a la nin ni ala ta bɛ taa wa nin dagan bɛɛ ye wa a dagan tɛ ye wa f'i ka halala ni haramu dɔn a la f'i ka sɔrɔ k'o waleya daminɛ
bani ofrata nde jakuyale do anka okay nga Qur'ana koti ko jelatige a ñinini o ye anw malasa fo kuma min ni an tara an ɲɛ yɛlɛ kaburu dingɛ kɔnɔ kaburu dingɛ musa ɲ'o de f'i ye o fana ye fɛn gɛlɛma ye o de la alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko n'i ma kaburu dɔn manzilun awal manzil min malazil al-akhirah Allahu akbar a ko n'i ma dɔn ko jigiyɔrɔ fɔlɔ de don kabiri lahara jigiyɔrɔw la kaburu i ma se lahara fɔlɔ nka lahara so fɔlɔ don diɲɛ so laban don lahara so fɔlɔ fɔlɔ don kira ko di ko ni maa min gisira kaburu tɔɔrɔ ma ko ma ba'adahu ayisa ko min b'o kɔfɛ ko o de ka nɔgɔ tari m'a fɔ nka ko ni maa min ma kisi kaburu yɛrɛ ɲininkali minnu b'a la i n'a fɔ ni waya dɔw nana n'a ye cogo min maa min ma kisi e ma se ka lakaleli kɛ e ma se ka walawalali kɛ ko ma ba'adahu ashaddu minhu ko min b'o kɔfɛ o ka gɛlɛn ka tɛmɛ kaburu in dali kan kaburu dali ka gɛlɛn ne balimakɛ n'a fɔra bɛɛ k'i to yen ka t'i kelen ni da kaburu dingɛni kɔnɔ i kelen nama aw ka gɛlɛn dɛ kira ka sahaba dɔ bɛ yen min bɛ wele Uthman ibn Affan ni kaburu ko baro kun kɛra ɲɛna Usmana bɛ kasi f'a bonzi bɛ ɲigin Usman ibn Affan o y'a ɲininka Usmana lahara bɛ fɔ o gɛlɛya bɛ fɔ i tɛ kasi min kɛ nka ni kaburu ko kuma kɛra i bɛ kasi an kununi jɔ kɛnɛ kan janɛmɛ ko bɛ fɔ a ko nin bɛɛ y'i ni mɔgɔw ye a ye wuli a ka taa jɔ kɛnɛ kan ko i ni mɔgɔw de b'a kɛ janɛmɛ donni i ni mɔgɔw de bɛ don a kɔnɔ ko nka ko kaburu k'i k'i miiri kelen de bɛ taa da ye kaburu dingɛni kɔnɔ o y'i kelen da yɔrɔ ye maa si tɛ yen ne ye fɛnba dɔ ye o de la ala jɔn dɔ bɛ yen min bɛ wele ko Ibrahim bun Adham Ibrahim bun Adham u y'a wele don dɔ la ko u ye tamansiyɛn dɔ y'a la ko o tamansiyɛn y'u kabakoya o tamansiyɛn ye jumɛn ye o ko ala ɲɛsiranɲɛ min b'a la banjiyɛnna min b'a la ko nin banjiyɛnna in ni ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ cogo di olu fɛ u k'a ladege o la a fana ye banjiyɛnna in sɔrɔ ni fɛn minnu ye k'u mago b'a la k'a lakale u ye Ibrahim bun Adham Ibrahim bun Adham a ko di a ko fɛn saba bima wajadtu zuhda ko fɛn saba de bɛ yen bi salasati ashya ko ni fɛn saba de ye ne ye banjiyɛnna n ye o sɔrɔ o ko an mago b'o fɛn saba la i k'a lakala n ye a ko n'an ma fɛn saba fɔlɔ dɔn a ko ra'aytul qabra muhishan wa laysa li munisun a ko n ye kaburu ye ɲɛnafin so don i kelen de bɛ taa da kɔnɔ ko wa ale ye jateminɛ kɛ ka lajɛli kɛ ale ma ɲɛnajɛmaa ye a yɛrɛ bolo a dalen ko kaburu in kɔnɔ jɔnni bɛna ne ɲɛnajɛ ko depuis o kɛra dɔrɔn ale ɲinɛna diɲɛ fɛn bɛɛ kɔ ni y'ale ka fɛn fɔlɔ de ye a ko fɛn saba de y'a to ale bana diɲɛ na k'i kɔ dɔn ka bɔ diɲɛ na sabu diɲɛ so laban ye min ye ni o ye i bɛ taa bila yen min dali ka ca ka tɛmɛ i ka etaziw dali kan min dali ka jan ka tɛmɛ i ka vilaw dali kan a ko ale ye o min ye ko o ye koron so ye ɲɛnafin so don ko nka ale ma ɲɛnajɛba ye a yɛrɛ bolo a dalen kɔ ye o la ale ko na n ka diɲɛ in to yen ne cɛ ye koyi n ko kaburu bɛ nin de fɔ adamadenw ye don o don a b'a fɔ adamadenw ma ana baytu wahsha ana baytu zulma ana baytu wahda
أنا بيت الدود أنا بيت الأقارب ne kaburu ka kuma de dongo do abi ka min won ne ne ha ako chukodi ako na mane donde ako abin zanve ya nga do la abi nan zoro dugu mana nay bani ne ala kala yidu de minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra dugu makolo min vlani ne aw danga bonde la wa akana sigala ko mbaw sekidina mbaw sekiya wa amatahu fa akbarahu ala kote ne de baw fa ka kila ka aw bokola do ne o kaburu dinga dali Allahu akbar idra suma iza sha'a ansharahu wala ni wati mi ne ala jami soro ka lawli kabon ala o defo minha khalaqnakum nya awda kaboya nde ni ndugo makolo ina no e adamai ale dana kaboya wa fiha nu'idukum ngam mikla ka usegi yede dum makolo ngorala lay kon ay tayro foyti ibna dayde wa minha nukhrijukum taratal ukra wa mikla ka oboya de bol ko kurala fese li do kama ay minge o bangi do kama tarima fam o kabru ben defo ko abin zanve nga abina nzoroya o namane do ne koro soye namane do ne nyana fin soye namane do ne dibi soye namane do ne kaburu inde sani bundelu ka soye ne de tumu ka soye bani akbar jonga nga miri de farkolo tigi mi ne ala yi dango chanya ne o ke ala janfalaye wallahi farkolo nyuma mi vlene yan wati nundo de ninni mbora la bitada bogo mi na bike tumu ka temero e ne che wa adobina de adobina ay hanne kabru ma fe e adoko dibi sulu hanno ma fo e adoko koro sulu hanne fe ma fiye e adoko kabru e nyana fi suwe ay mati faraika ay fashite ka ba fo ni ndenge min ngunjo meni ngaduye bi ay varaka ay devenete ko ni envai ani faya tin kama ay varaka ni mbai ni musoye la otede ibita dade ki kodo sunnatullahi ala khalqi wallahi odo ne wul walide sayyidina ali abal makedo dato afed dinga kon nala ayo defo akon bal make دفناهم ودفناكم وكذلك ندفن الله اكبر اكون بالمكان انفلك فيمينغ ني كيتاي eki miri do dola nene nana jeku daya dafannahum anjara kaddo danyove ودفناكم بأمبك وكذلك ندفن do dola on rabina daya الله اكبر ادرا kabru bitinde ka bulo fula Congo ka wuli kata kito makama tigi bo defo ko shu senze ba jul do no lu be kata ni shuye kabrula wa qalbuhu tilqa al bayyiti kasra atigi duskun o ba ka soyan va de fe ninzegi na nganga munge affaire du membe mbuloy nga abikata edi alama ika be bana ika srafene bana jela tigala idito fleka alama ateri abalmai ashinye adodedo do fado nga abikati da edito do ika alama ma wa qalbuhu tilqa albayt kasra alid diskus akanga tamin yana bosso hakli bonde la e kon tabana pew akramudi wallahi